Amunu sogaleme aka jabaran so manila ni wakati na ambe au bela jenefu biye kari November kalo kile saba samba flani muga aninani au bisimila au ka kunafoni keneka bakurba kunafonu na anga kala minisiri bora kala silimke anga jabarani so baka anda bena do ola foka takase miye anga chede munu nin tora keleke yorola oluka shifina ka munu bisimina anga jamana kuntigi General d'Armée Assimi Goïta fe amena anda do o fanana ani o nyogona chama au bisimila inafo mbora ka fo onyana chuga mina arabado October kalo kile bisaba samba flani mugani nani anga jabarani so baka ni o ortemi anga kala ministry Amadou Sy Savane bora ka jira ko wakati mi fora anga kalantala ni oye sini tene November kalo kile nani samba flani muga ani nani ko o bora wa ko abada kalando ani kalanden somogo bela jelen kloka ko maw kumbe kalanso munu konnala ko o maw bora wa jiye tieni do ma munu kuna demetara ka nyesi uma jiye tieni do kalan yoro munu fenena fere sorola o kalan yoro nunu chamana wa aye ajira fana ko fere bela jelen na siki senka ya samiye samba flani muga ani nani samba flani muga ani duru o kalan be se ka ke demsenu fe chuga mina herani badun konnala wa ko kalandenw ka u hakilla tige sabula ko kalan yoro nunu u bena na saniya yasa u ka se k'u ka kalan kɛ kɛcogo ɲuman na alamsado October kalo kile bisaba ani kele samba flani muga ani nani anga jamana kuntigi General d'Armée Assimi Goïta ye anga kɛlɛkɛcɛ minnu tora kɛlɛkɛyɔrɔ la olu ka sifinakaw ni u bɛ wele nansarakan na ko les pupilles de la nation olu bisimina a kɛnɛ kan min ye premier ministre ye fo ka taga se an ka kɛnɛya ministre ani an ka maaba caman fɛnɛ tun bɛ a kɛnɛ kan ani ni sifinaka ninnu ka jɛkuluba min bɛ Senegalikaw fɛ yen ni o bɛ wele nansarakan na ko délégation de l'office national des pupilles de la République du Sénégal olu fɛnɛ tun bɛ nin kɛnɛ kan yasa a kɛnɛ ka laɲɛnamaya cogoya min na ni kɛnɛ kan min ye kɛnɛya minanw ye o tara ka di an ka kɛnɛyaso caman ma Bamakɔ ni an ka région kɔnɔna la ani min ye bange quartier fo ka taga se ni sifinaka ninnu ka sɛbɛnfuraw ma o tara ka di ni sifinaka 225 de ma wa min ye kalanminanw ye o tara ka di ni falatɔ ninnu ma yasa u bɛ se cogoya min na ka kalan kɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔna la ka sɔrɔ u ma ɲɛbɔ u tɔw fana fɛ October kalo kile 12 tɛmɛnen min ye Sikaso commissariat ye u ye tɛgɛ kɛ kalabanci dɔ la min tun kɛlen bɛ ka a yɛrɛ kɛ douanier ye ni cɛ in kun ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye a bɛ wari minɛ maaw la k'a fɔ ko a bɛna u don douane baara la u ye kɛlen kɔ ka tɛgɛ kɛ a la u taara laraweleliw boloda a jabala la u selen u taara marifakisɛw sɔrɔ yen fo ka taga se min ye douane inspecteur ani a contrôleur olu ka galon tun bɛ ani douane baarakɛlaw ka minan caman fana tun bɛ a bolo wa u taara photo fana sɔrɔ yen photo min a kɛlen bɛ ka uniforme don a yɛrɛ la ka a photo ta ni wagati in na a bɛ an ka finitigilakaw ka bolo kan ani ɲangini min ka kan o bɛ ka da a kan arabadon October kalo kile 30 samba flani mugani nani zoreyari wagati la an ka donita camion ba ninnu tasuma wulila o dɔ la ka ga minnu bɛ a kɛrɛfɛ ka olu dɔw jeni nka ala ni sapeur pompier cɛdenw ka wulikajɔ barika la a tiɲɛni fanga ma bonya falajɛkaw fɛ yen tarata don October kalo kile 29 samba flani muga ani nani Turki jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya san kelen ɲɛnamayali hukumu kɔnɔna la an ka ministre min ɲɛsinnen bɛ ani jamana wɛrɛ ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma ni o ye son excellence monsieur Abdoulaye Diop ale tun bɛ a kɛnɛ kan turkikaw ka lasigidenso min bɛ an fɛ yan nɔ yasa ka nin kɛnɛ n'a ɲɛnamaya a kɛnɛ kan min ye turki lasigiden min b'an fɛ yan ani an ka ministre u kumara fɛn caman kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la bolodiɲɔgɔnma min bɛ ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ dɔ bɛ se ka fara o kan cogoya min na ani min ye lakana ye o bɛ se ka sabati cogoya min na ni jamana fila bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la Komanda Dawuda Konate tɛgɛ kɛlen don ale la ka sababuya kɛ ko a bɛ ka
fitine o la wuli an ka ba Maliba kɔnɔna la ni wagati in na a bɛ an ka finitigilakaw ka bolo kan ni o ye gendarmerie nationale ye Bamakɔ kɔnɔna la a bɛ yen ni wagati in na. An ka jamana ɲɛmɔgɔw ye sariya kura ta ni o de ye cɛ ni cɛ ka ɲɔgɔn kanu walima ka ɲɔgɔn furu ani muso ni muso ka ɲɔgɔn kanu walima ka ɲɔgɔn furu ko o kɔnna an ka jamana kɔnɔna la ko maa o maa de bɛ ni i minɛna nin waleya in na ko i ni ɲangini min ka kan o bɛna da i kan walima ni maa o maa de fana bɛ ni i kɛra nin ko kɔkɔrɔma donbaga ye i ni ɲangini min ka kan ko o bɛna ta ka da i kan an ka jamana kɔnɔna la. Senegal Premier Ministre Ousmane Sonko arabadon Octobre kalo tile 30 san 2024 ale taara Kugel dugu kɔnɔna la yasa ka taa ka campagne électorale o caravane ka taga o kɛ yen nka u selen ye min ye yen duguden dɔw ye olu ye gabakurun ta ka u bɔ ni o ye a kɛra sababu ye u ka jago minisiri kɔrɔ ni o ye Maliki Gakou ye ale numankurunya bolo o banana. Octobre kalo tile 27 ani a 28 Boko Haram ye bamanciwale min ta ka ɲɛsin Tchad finitigilakaw ma l'île Barkaram kɔnɔna la o kɛra sababu ye min ye Tchad jamana ɲɛmɔgɔ ye ni o ye Mahamat Idriss Déby Tino ye ale ye a latigɛ ka fara kɛlɛkɛcɛw kan kɛlɛkɛyɔrɔ la yasa min ye Boko Haram ka ni waleya cɛjugu ninnu ka se ka dansigi a la wa a ye a jira ko a farakun tɛ kɛlɛkɛcɛ ninnu ka dɔwɛrɛ yasa u ka finitigilaka maa 40 min ni tora a la ka se ka olu ta sara cogoya min na ani lakana o bɛ se cogoya min na ka sabati Tchad jamana fan bɛɛ lajɛlen na. Nin bɛ dansigi an ka bi kunnafoni na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an bɛ an ka dibilabaara kɛbagaw fo sabula olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka baara in na an b'a fɔ ko Ala ka basigi Ala ko sabati an ka jamana kɔnɔna la Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a ka kunnafoni di aw ma ladiriya la shukuran.